Ziri nyada Sozani ni Surukubala. Surukuba ni Sozani tun ye terimaw ye. Su t'u fara, tile t'u fara. Donsoya tun ka d'u ye kosɛbɛ. Tuma ni tuma u tun bɛ to ka taa kungo yaala la ɲɔgɔn fɛ. Nka u ka kungo yaala kɔnɔ, Sozani tun bɛ to ka keguya kɛ Surukuba la ka taa ni sogo sɔrɔlen fanba bɛɛ ye so. Nka nin si ma Surukuba fara ka bɔ Sozani na. Don dɔ sɔgɔmada joona fɛ, u solila ka bɔ ka kungo jan dɔ sira minɛ k'u bɛ taa kungo yaala la. U taara ka taa taara se yɔrɔ dɔ la, u sɛgɛnnenba. U y'u sigi jiriba dɔ kɔrɔ k'u b'u sɛgɛnnafiɲɛ bɔ. Surukuba nani kanto Sozani ma ko, n teri Sozan, ni jiri in suma kɔni ka di, nka minɔgɔ banna dɛ. O dun bɛ kɛ cogo di? N teri Suruku, n'an wulila an na jiko ɲɛɲini sira fɛ, Sozani kan bɛ ten. U sɛgɛnnafiɲɛ bɔlen, u wulila k'u kɛ sira kan. U ye dɔɔni taama dɔrɔn, u sinna ka bɔ kɔlɔn dɔ kan ten. Surukuba y'i kanto. Allahu akubar. An n'a min sisan. Lɔgɔkuru kelen de tun banaminɛlen don ka kɔlɔn in da la, ka jurufilen kelen bila kɛrɛfɛ yen. Surukuba sinna ka boli k'i madon kɔlɔn na. O y'a sɔrɔ hali Sozani tun tɛ se ka taama ko ɲuman minɔgɔ bolo. Tuma min na u bɛɛ sera kɔlɔnda la, Surukuba siranna. A y'i jɔ kɛrɛfɛ dɔɔni. Sozani nana jurufilen ta k'a bɛ ji bɔ. A ye kalo ni sankolo ye kɔlɔn kɔnɔ. O kɛlen, a kulela a ko, n teri Suruku, e ka na nin kabako in lajɛ tan. N tɛ gɛrɛ n'i m'a ɲɛfɔ n ye. Surukuba ko ten. N teri Suruku, kalo ɲumanin ni sankolo ɲumanin dɔ bɛ kɔlɔn kɔnɔ yan. O kɛlen, Surukuba fana bolila ka tile. Nka selen, a ma sɔn ka filɛli kɛ kɔlɔn in kɔnɔ. A y'i jɔ Sozani kɔfɛ i kanto. N teri Sozan, kalo wɛrɛ ni sankolo wɛrɛ min ni Ala ta tɛ kelen ye, n t'o filɛ fiyewu, bari o jɛlen tɛ o ye. Ja kɔlɔn in tun ye bilisita ye. U tor'o de la, jinɛjugu dɔ girinna ka bɔ. Yani Sozani k'i pan ka bɔ kɔlɔnda la, jinɛjugu y'a ta ka tulojanw ma ten. Surukuba bolila ka taa suwɛ. Jinɛjugu taara ni Sozani ye ka taa a di bilisi ma. O y'a kɛ tilela fana n'a ye. Surukuba kɛlen ka kunnafoni sɔrɔ o kɔfɛ ko bilisi ye a teri Sozani kɛ n'a ye. A nisɔndiyalen kulela dewu. Bɛɛ ko ne nalolen don, nka ne kisilen filɛ nin kelennin na dɛ. B'a fɔ n bɔnnaw bɛɛ ye k'u si kana kɔlɔn kɔnɔ kalo lajɛ, wa u kana kɔlɔn kɔnɔ sankolo lajɛ, bari Ala ta t'u ye. N y'o sɔrɔ yɔrɔ min, n y'o bila ye. Ne badenw, nin
Ziri in b'a fɔ an ye ko mɔgɔ kana k'i kɔnɔ k'i kɛ keko ni bɛɛ ye. Mɔgɔ i b'i hakili sigi mɔgɔya fɛ ka ko ɲɛɲini sani k'i k'a kan. O de bɛ ka ɲi mɔgɔ ma. Ko ɲɛɲini kojuguya man ɲi. Ka mɔgɔ hakili sigilenw ye. Aw k'an bɛn kalansen wɛrɛ